ke ka muke foto ke ni ka wa kelen minɛ na ne nana ka wa kelen n ka cɛ n ko n bɛ taa kɛ ka suguru san aw fana b'o wa kelen minɛ ne bolo Aya minɛ aya minɛ. ama so ema so ngadi foto ka n ma sɔn ka di foto kɛ ma o le o di chama ko ma kunu aya Aya di kana ko ba kɛ kana n'a ma wa kelen n bɛ dɔ faga badara jo n bɛ dɔ faga jo ami ñogola me awɔ n bɛ dɔ faga baara ti kɛ yan nɔ Badara ido mbla. Ko ba kɛ ni man bla beni sans pere te mawu kan kala. Mbla. aisha waro di bakra chama mo la mo la khotaba wallahi Badara ni. Ema Afrika waria. Badara. Ala. Badara. Afle ye cɛ ka a jato filɛ. I b'a dɔn. n ka wa kelen Ni minɛ fɔlɔ. An ka nin bɔ juru la fɔlɔ. Ni minɛ nin ka ca ne ye nin ye camanba de ye koyi n'a nin bɔ juru la o b'a to dɔ yɛrɛ ni ne nana o la o fɔ o y'a bannen ya hali ni ma na ne kan na hali ni ma na a ka ɲi. cɛ Ni dama sa. ka di ne sa Ni dama. ka di ne wa kelen ni ce badara wala ga vieux pilafle ama fi mo mi fla bla nya ne ko ɲinɛna nin ko wallahi n ka avion wala a ɲinɛ dɛ i b'a dɔn han ne ka avion a kan ka bɔ fo yala a jamana ni bɔra n kɔnɔ c'est quoi i ka fɛn ka bɔ segu de ya ayi jɔ segu tɛ bangon na wala o de ko don bangon na wala sisan n ka avion n'a nana dɛ n bɛ ka a boli kɛnɛ ye A bɛ se o la. i kana tɛmɛ maasi la maasi i mɔ ne mɔ ma i b'o ta n'i ye mɔgɔ ma i b'o ta n'a fɔra i b'a ta dɔ bɛ don kɔnɔna na dɔ bɛ don kilo kɔnɔ dɔ bɛ don mɔbili kɔnɔ dɔ bɛ don a sen kɔnɔ i m'a ye mɔgɔ 75 de bɛ bila awɔ n ka avion n'a faamu wa Badara. voilà n bɛ n ka avion monter ka na n bɛ n ka avion monter ni n ka avion monter n bɛ pan Badara. badara jo sundi ka waati sira am ta seli misira aw bɛ taa misira kɛ kelen ni ne bɛ taa sira ka misiri la misiri mɛn. ne bɛ taa aw bɛ taa misiri ma ne bɛ taa Ayde an na taa an fɛ. am ta fo sanfɛ misiri la An ta sanfɛ misiri la. ne tɛ taa yen ne tɛ taa yen Badara nin ta. ne tɛ taa yen o alimami mana a ka joli ka teli kojugu n'a y'i jɔ f'i bɛ ɲinɛ minɛ ka bɔ ka bin o don ko ne bɔra ka bin f'u ye ne sama ka bɔ o ko ne tɛ taa yen Badara. ne tɛ taa yen Badara. i ka ne kɛ fatɔ de ye sa e de ye fatɔ ye i ye fatɔ de ye ne tɛ fatɔ ye dɛ u ye ka ne kɛ fatɔ de ye ne tɛ fatɔ ye ne bɛ taa yen a fɛ misiri in na n tɛ taa yen dɛ o mi alimami a man ɲi o don a ye joli baden kɛ ne bɔra ka bɛn f'u ye ne sama ka bɔ misiri kɔnɔ ne bɛ taa a fɛ tana misiri jan min filɛ a fɛ dɛ ne bɛ taa a ka sali ka di a ye jɔ Alahu akibaru a b'a fɔ ashhadu anna Muhamadu Rasululahi a suntigɛ ale ko suntigɛ anw ko sunakari est ce que an bɛ ɲɔgɔn ye an tɛ ɲɔgɔn ye dɛ n'a b'a ka ko la ni alimami ma ka ko kunda ni ma jeni ka fuma tu n b'a faga ni n ka bere alimami fɛ k'ale kɛlen ne bɛ suntigɛ don ka tɛmɛ ma anw bɛ suntigɛ la e b'a ko sunakari mun baara de y'ale fɛ han a kelen ne y'a ka sun de ye n'a kelen ne y'a ka sun a b'a ta ne yɛrɛ bɛ sun ni bere ka sun n yɛrɛ kelen n bɛ sun ju tigɛ ka bɔ an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ siɲɛ kelen. Kalon jɔra hinɛ kalon jɔra sunkalo kalon jɔra. Silamɛ jama aye wa silamɛ kɛ silamɛ jama aye wa silamɛ. Silamɛ jama aye wa silamɛ kɛ silamɛ jama. Silamɛ jama aye wa silamɛ kɛ silamɛ jama bɛɛ ka wa silamɛ. Desani. Silamɛ jama bɛɛ ka wa silamɛ kɛ silamɛ jama. Silamɛ jama aye wa silamɛ kɛ silamɛ jama bɛɛ ka wa silamɛ. Silamɛ jama ni funteni b'i la silamɛ jama. Silamɛ jama ni funteni b'i la silamɛ jama aye wa silamɛ. Silamɛ jama i bɛ jigin kunkolo kan silamɛ jama. Silamɛ jama bɛɛ ka wa silamɛ kɛ silamɛ jama. Jama
sungolo be ka se degré de la sa ni météo mɔgɔ mu ka météo calculer ka ɲɛ dɔrɔn ka haramu maliyɛnw b'u ban sɔn ma bilahi tile ban kan funteni ban kan n'a tɛmɛna nin kan an tɛ sun bila pause la i y'a faamu b'a la ni nɛnɛ daminɛna an ka to ka silamɛ jama bɛɛ ka wɛnsɛn lamɛn kɛ silamɛ jama a ye wɛnsɛn lamɛn lafiya bɛ nin yɔrɔ in na sa a ka haramu ji yɛrɛ de ala ka nɛma ye ji ala ka nɛma ye ji ala ka nɛma ye alhamdulillah bamananya ke Karalingo bamananya ke dili wala fui iga kene basite alhamdulillah dili sabali kanan ke ni mainde dili ala kama idella sa miri doni sa dili ikunda malaika kudo twinsa ikunda malay dro ikunda malaje ka furuko blale no dron kante ka tesoro ye musukoroba to al sayte saka su kona skoro be ka ay kana tukul ke sa aysa imiri doni sa karamore billahi wala sisa yare gelera ko wallahi ali suntige suguri dun mana ta war soro wala man te siga sun ndesa ni warti bole be suguri dun to ko amanno ngati imiri ka fo ni islamo de bisigila imiri ka fo ni islamo de bisigila sungolo islame bejedi ni wati ka gelema fonye doro ne bituki wula me suguri dun ko fote basie fe mo fone o ne afonye doro jeli akoni kodo la tinye wala ngas ala ko konta fa fela la ko ni imgo jolo ne la doro foni no nyame suguri dun ko e problème yewa boloka noko karam wonde balo soro mana woni debe dum keski bado Allah akbar nga ni chewte ka sira ngani furu dum ni gamo ngo dire ko ni boloka noko sa ne awa furu ka awa bolo yoro dile ko awa ku fasal nu donde awa to dum berege wala so fasan me kolo de ko awa ka daga ya Allah bara wani ngone ko bawa ka daga dili muso jalan me kolo dum ni ngali ke kanya ni che muso jalan ni furu aka harama na fuye muso flare furu no uli be kolo dum ni ngo wodi ko krisin badum Allah ni krisin gage wakati la ko ne ka association ko me fega bi ne ka luanse wari be ko meta molo afik bi du fe Allah akibaru muso jalan de kolo dum ni ngui awa ere tara jarani here la di ngo semeno ne ko me molo borosa karamo muso jalan fe de kale bali sali patronia ko civiliser no sa ga ale ka dum ko mo bungi bora ale ka min ko ga bo dile ngoto sungolo temana karamo ji karamo ka fara ko ni mayne docteur ko kon mi banat la se mo ma itoro sigil debi ga jibe se la ko debi ko shuri ngolo ka karamo ko ay karamo ni debe do so bara docteur mve docteur ko kan dabla ko ni may mo fa ko ka jigi ngama ko docteur ko ni jigi ko may wa docteur ya fo akuma docteur te ko mi ni nga sungola docteur te ko karamo ka kesa yoro ay sa yoro ukan kuma nunu te do ne kumulo fa ko aka haramu ulle ba fo ka may nga ubake cheka sofla ngorano era bi do nyegana wakuma otejia moye docteur otejia akesa nete malabe nko nuna ko diko ni chene bigi asumba kana bigi asumba di chene kadani ngi gada ansik don sa jume ay dile ko ni umaila ay otebu wara ne ni klanjo kam nawa na dan ngi ko laga igere kungere ni ki kana ma ta tenga ade fana barka ki ka kula ni ki puse ka gere ngaji ki kunga dilaka Dili ta son. Boleh kata son. Ya fanini kalo. C'est-à-dire, tu sais, il y a trois choses
dont je m'en fous chez les gens. Hein. 3 choses dont tu t'en fous chez les gens. Ouais, mais je peux dire 2 seulement. 2 c'est quoi et quoi? Tu sais, la vie des gens. Ani, la vie des gens. Tu sais, ça c'est la vie des Rasta. Hein. Ah, mais Bob Marley c'est mon ami. C'est mon ami, moi je te dis. Ah, mais Bob Marley c'était mon ami. N'an fila de don i kana nin kuma sugu fɔ quoi. A y'an ye ka bɔ hali an ka jɔ wala a y'an ye an b'a gérer sa a y'an ye o. Sali! Sali! Est-ce que vous kulo b'a fɔ a la? Flo, ɲamɛ. Je te dis ko k'a to yan fɛ Fara ni Flo ka cɛ fo ka n yɛrɛ tɔgɔ jɛ n yɛrɛ. Voilà, an bɛ se k'a bila studio la. Non, mais il faut que I bɛ se ka kɛ dɔnkili da. Ala ye mun ko sugu de kɛ ne tantɔ. Mais yɛrɛ aw bɛ bila min yɛrɛ kɛ senibagatɔ ka tila ka mɔgɔw ka moto siɲɛ fɔ sisan. K'i cɛ an bɛ kari kɔnɔ. Ayi, an lamɛn kari kɔnɔ. Ne ma foyi t'o la. Ne ma foyi. An lamɛn kɛ, an lamɛn. Awɔ, n'a kɛra min ye, an bɛɛ bɛ taa gɔngɔn fɛ. Ka taa gɔngɔn fɛ wa? N y'a fɔ aw ma. Sali yɔrɔ min na an bɛɛ de bɛ taa fɛ an bɛ taa MCL. Awɔ, ne b'o kɔrɔ dɔn. Flo. Awɔ. A faamuya. Ne m'a fɔ aw ɲɛna ko ne ka valise kɔnɔ fini bɛɛ banna. A faamuya. O fɔ sisan k'aw ka wele fɔ sisan ne ka wari ko la o ma la bɛ kɛ cogo di? An m'a wele a. An ye wele. O de la i kun tɛ ka sɔrɔ mun na an ma foyi faamu. Tɛ ka sɔrɔ. Kurantigɛ wo. Kurantigɛ wo. Voilà, sinon e welela. E welela. A ye wele an bɛ sɔrɔ o ye kuran de nɔ o t'a nɔ ye. Parce que waati dɔ la an tun bɛ ka c'est-à-dire dɔn kɛ fantanw ye an tun bɛ ka yala ka fantanw dɛmɛ bon an tun bɛ fɛ k'e kɛ ambassadrice de voilà tu vois bon o hukumu kɔnɔna la an ye wele ka dɛsɛ an b'i sɔrɔ. N'a ye ne wele n'a ma ne sɔrɔ aw tɛ ne ka so fan na. Mais an t'e ka so fan dɔn an t'o fan dɔn parce que e ye yɔrɔ mun préciser an ye an m'a faamuya ka ɲɛ. Hali an senna tagamatɔ tɛmɛna yen nɔ. An mi ye. Moto in prix kɛra joli? Moto 300 kɔni tɛ fɛn ye. 300 c'est quoi? 300 y'an ka transport ni n'an ka voiture fitini transport. E man ka dimi o la. An bɛ sumalo de la. N bɛ mun f'i ye projet de bɛ na milliardaire ni millionnaire de olu de bɛ investigation kɛ i bɛ investigation kɔni dɔn. Déjà ka dɛmɛ kɛ pour que c'est-à-dire minnu tɛ ka se ka suntigɛ sɔrɔ olu ka se ka suntigɛ sɔrɔ. Hali o don an ma bɔ un ambassadeur fɛ yen. An bɔra ambassadeur fɛ yen. I si dɔw ka malo fɛn min dɔn. Si dɔw ambassadeur. O bɛɛ faamuna sa. Ne y'o bɛɛ faamu. Mais ne ko n ka wari ne mago bɛ n ta ɲini. Awɔ e tɛ ka kuma in faamu. Ne y'a faamu. I ka wari c'est-à-dire i ka wari bɛ d'i ma quoi mais e bɛ ka ko kɛ ni pɛrɛn-pɛrɛn min ye pɛrɛn-pɛrɛn tɛ nin ɲɛ. A y'o de fɔ yanni i ka jɛgɛ di mɔgɔ ma. Voilà c'est-à-dire i ka a dɛmɛ a mɔni togo la. A mɔni togo la. Voilà y'a ye. An bɛ wari d'e ma sini ma sini kɛnɛ wari bɛ bɔ. Y'a mais n'a yɛrɛ y'i dege k'e don baara dɔ la c'est-à-dire bada ko dɔn quoi. Wari tɛ ban. Tu seras une femme entreprenante, une grande dame d'affaires, la salisca. I b'a dɔn ale yɛrɛ e man ka tagama sen na. I man ka tagama. Ni tile farima in kɔrɔ e bɛ ka tagama e bɛ ka wari. Bɛɛ tɛ e bɛ ka tagama o nɔfɛ n ka wari. Ayi a bɛ n'aw tun tɛ aw yɛrɛ b'a dɔn tagama ninnu tɛ ne ka ko ye fɛn tilema farin toro. I hakilina tigɛ. Wari bɛ d'i ma i y'a mɛn. Kana to k'aw ɲini wari saba sugu bɔra toro. Ayi i dusu kana bɔ. I dusu kana bɔ nin tɛ foyi ye. Wa 30 kama. I b'a dɔn mun na an ni wari tɛ yala hali i b'an fili yan. I tɛ wari sɔrɔ parce que hali 5 jamana in maɲi. Jamana in position de maɲi. E b'a insécurité de kɛ. Y'a ye mototigi ni fɛnw. Mototigi mun ma ko la. O de kosɔn carte kɔnɔ fɛnw maɲi. An carte bancaire de bɛ yan. Y'a bon o la an bɛ don guichet de la k'a fɛ bon an ka yan quartier guichet ka dɔgɔ. I m'a ye bon chèque fɛnɛ bon an n'o papier tɛ yala sinon o b'an forcer ka signer. Bon o dɔrɔn de don dɛ sinon 30 jɔlen ou bien. A dalen. I hakili latigɛ a bɛ d'i ma. An y'i ye an fɛnɛ tun bɛ fɛ ka dɔnkili da. K'i kunbɛn. A ko salama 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 sala. Salama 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 sala. Salama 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 sala. Salama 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 sala. Sunkalo sɔgɔma an ka ɲɔgɔn fo. Salama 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 sala. Sunkalo tile fɛ an ka ɲɔgɔn fo. Salama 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 sala. An ka wali juru sara sunkalo fɛ. Salama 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 sala. A bɛ sara koyi. A bɛ sara. E bɛ ka ne y'o de di a bɛ sara. Sunkalo fɛ an ka ɲɔgɔn faamu. Salama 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 sala. Bi wa bi joli kama an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ. Salama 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 sala. An bɛɛ ye kelen ye an ka bɛnkow la. Salama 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 sala. A fɔ sali ye k'a kana dimi. Kana dimi. I b'a an b'i lajoie sisan. N'a bɛ sarakaw bɔ a ye saraka. Jeli ta so kɔnɔ. N'i ka taa so kɔnɔ ka ban kɛrɛfɛ awɔ ban kɛrɛfɛ. A ka ɲi n bɛ taa ji bɔn ka sa. Ji ka taa ne tɛ ka kulonkɛ la. Wa ka ɲi. E m'a fɔ docteur ko ji kana bɔ. E bali ko e bɛ ka ji k'i kan. Jumɛn ne bɛ ji kɛ n kun. A ka di mɛ docteur ko k'a kana kɛ de. Docteur ko k'a kana kɛ i tɛ taa docteur furu la. Taa docteur furu la kɛ. Ba taara m'a bilalen. Docteur ko k'a kana kɛ e ma dɔn k'i kunna o.
ema dogi kunga wal ma nyana do daru ka kuma gori ma ken kunga ali sini jiken kungoloka ateliya singalo de benka kaya ngika ateliya malik lema noko blofutala kleka fari kulushi be nyiki sungalo benga an fana mini ka wariko laada ten an b'a laada ten de. dusu dara bi sini fɛnɛ bɛ ne dusu dara cogo min na bi n'a dara sini tɛ n'aw ma dusu da n bɛ dɔ fɔ du kɔnɔna na ka taa fɔ ko aw ka karamɔgɔ ye k'aw de ne bila an ka moto su. ayi a tɛ s'o ma an bɛna. i hakili latigɛ c'est nous. a tɛ s'o ma. Varan yɛrɛ lajɛ Varan kɛcogo lajɛ. c'est un bon musulman il vient d'une famille musulmane il faut me voir ne yɛrɛ bɛ bɔ silamɛ du kɔnɔ ko dɔw bɛ yen nɔ ka muso sɛgɛrɛ an tɛ sɔn o ma. n'est-ce pas. est-ce que ɲɛ b'a la an y'i bila nin mun na. i b'a nafa sa an y'i wele an b'i sɔrɔ dɔrɔn de. y'a mɛn an bɛ na y'a mɛn. Amena. Sinon carré kono ni kuma sugu min fɔli dabila. Kana to k'a fɔ a maɲi. Y'a mɛn surtout an bɛ sunkalo de la. A maɲi. Sunkalo la ka sun ma nɔgɔ. Aw bɛ sun de. N'a ma sun maa si tɛ sun. Ayi o kɔni hakili la ma sun du kɔnɔ. Ayi maa si tɛ sun. O de tiɲɛ kɔlɔsi b'i bolo ka ɲɛ. Ne kun bɛɛ bɛɛ ka dɔn i bɛ sun na. Ayi o tɛ. An de jumɛn. Kuranɛ fɛnw b'a kɔnɔ. Ala ka fɛnw b'a kɔnɔ. Ala ka kumakanw de bɛ. O bɛ daminɛ na bon laban na an ka projet b'a la. Parce que ni ko ko daminɛ ka yala ten tɔ an k'a labaara. Ayi ko ko daminɛ b'a daminɛ Ala ko ye. A laban i b'i ka projet continuer. O de don. Ala ka faamuyali ɲuman d'an ma. Ami. An bɛ taa. A ka mun. A ko sali i b'a ye yeli kɛra an ye toro. Awɔ. Filan bara ne yan. A ne yan. O ta mun kɛra tuguni. O kumana ne b'aw ɲininka aw ye mun ye sali tɔgɔw la de. E faamu na. Aw kuma ko ta b'a fɔ sali. Yafa. On a trop de soucis. Il y a trop de choses. Problème ka ca yɛrɛ. On pense à trop de choses. Entreprise ni fɛnw bɛ mɔgɔw bolo y'a ye. O de bɛ k'an ɲininka. Parce que an ka sali tɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɔlen b'a fɛ ko karaw yɛrɛ. Ayi o tɛ. I b'a dɔn muso man teli k'an bɔ an ja kan. L'objectif c'est de moi. Bɛɛ bɛ nin fɔ. Parce que i b'a dɔn sisan de bɛ ka ko ye. Depuis an wele an ko sali yafa la batos kana fɛn tɛ ko ye il faut comprendre hakili de don hakili ye maa ye batos i bɛ yeli ka d'an ye toro fama wa hakili sigi wala wa hakili sigi jɔn ka taa cɛmɔgɔ wɛrɛ la ka taa kobakɛ lalomakɛ ye nɛgɛ ka taa an bila dumuni san yɔrɔ la fɔlɔ a ye fantani dɛmɛ sunkalo la futala kile ka fari kulusi bɛ ɲigi kileki bɛ ɲigi sunkalo benga a bɛ n'a fɔ barakɔnɔta bɛ ka dɔgɔya dɔɔni han ɲɛ bɛ nin projet kura ni projet in ka fisa koyi mɛ nin ka fisa ji ala ka nɛma ye koyi ka haramu ji ala ka nɛma ye koyi ji ye nɛma ye ni ji tɛ maliyɛnw bɛ bi cogo di nin sunkalo in na sa ni ji tɛ maliyɛnw bɛ lafiya cogo di sa ala ye danni kɛ koyi ala de bɛ maa lafiya cogo dɔn u ko ten bamananw ko ten ko ala de bɛ sɛ wɔsilen dɔn mali tile ma nɔgɔ bulɔfutala tile ka fari salama Sungalo sɔgɔma an ka ɲɔgɔn fo salama Sungalo wula fɛ an ka ɲɔgɔn fo salama Lawa ni jiri ya nafa tɛ kɛlɛ la an ka ɲɔgɔn fo salama silamɛya sigi ye o de fɔ anw ye salama ele ya telefon tɛ ka so kɔnɔna mena ni wuli de y'a bila ka don so kɔnɔ i ti fara kana a ji sani i kɛcogo don a ka ɲi cɛ i b'a dɔn a bila i hakili sigi sa fulu ci an kunkolo gosi an bɛɛ de bɛ sun na nin ka fisa mɔgɔ ma to i hakili sigi kɛ Kori ma ji min ayi dɛ ne bɛ ka mun santi est-ce que e bɛ ka santi
Wah, sukoro wala. Jita. Ya baba. Aku jika ngalaga. Italia. Jika ngalaga. Italia. Suara de bala. Italia. Amena. Ya baba. Acha fereka bungui. Jangan kau nyega jiga okunga. Jangan kau nyega jiga okunga. Mogashi. Est-ce que on Cendo kau ate bongong na bengong nari. Koi. Abang nyesrala. Yapa. Esa abang nyesrala. Yapa. Sugoro te jibela wa. How? Sugoro te jibela sune boka suna sugoro be jibela. Ata esgoro clanche ala. Chakona sugoro ala nyama buya masache. Yapa. Nyama buya koro mapa. Yapa. Abenga jiga okunga mnari. Yapa. Abenga jiga okunga mna. Tanga denu. Mwana ate mvune arama dem foi la felefe. Abenga jiga okunga mna. Mara nu ya kukunga dro vado. Bilahi amna ba gelenu. Abe bona ko aka haramu. Ne sigoro kala nyaje. Nyaje. Atare neka sigoro ewa. Esa ata ine ngole be sigoro ka kama nyaje. Afalanga na dumininge. Afalanga na fege. Esa afalanga na jisugoro maka kungo esa ufarawa. Eyo ye kurane fanyme ngano. Iyo ye fanyme, ye kurane fanywe. Nya te kurane kono sege basi talari. Make kunga nyaje. Asiri no. Ne dora be fefe ne kone bulo bilahi. Abega kilane lari. Awa satogola ta. Menga jigen kunga nyaje. Aka haramu yenga bito yenga jere be bae. Patra ma blale no. Awa satogola. Aka haramu abe sawulini satogola. Katon na abe sawulini satogola bilahi. Nyamara na kodem na taydi. Me la fela drobe abina ndisuka. Abe ndisuka simu nani? Amanya nyesrala wa. Esa amanya nyesrala. Ata nono ntamba simu manse nyokama. Nantoka suada ko suguru. Ara kuna jala ko majika la ore la abaga suguru ko kumafu. Yenga fembe chini. Nemara na ngoro bila. Abo sa sugura to. Nama ma ba punya drobe sa tambila. Nabi deme. Ko garziga jini. Ko ka fizani ko do. Ka fizano da. Me mu fi. Sumalo na ka gele aba. Ni ya me ko nte bo kana ntai ni. Mbi kune. Ba ma no yere ko to ko. Ni ya me nyona dongela bate. I se vla de dugumo. O bala de. Nanga changa nbetu. Endo mi yele life. Mogodobi yele ife. Mogodobi yele ife de. Mogodobi yele ife ninde. Mogodobi yele ife balima. Jugodobi yele ife ninde. Mogodobi yele ife. Sindi jugodobi yele ife ninde. Mogodobi yele ife sigi nyogo jugodobi yele ife. Mogodobi yele ife. Teri jugodobi yele ife. Mogodobi yele ife. Mogodobi yele ife ninde. Mogodobi yele ife. Mogodobi yele ife. No de fongo mali kono ya. Wallahi. To ani soro ngoy ala tay mi sego ko abijuni. Sino sanga soro be mawlu kono. Andre ka ay kan ngado ko. Ngone ay ka fil hal ni bisu nogola. Ni kulo do na bi I dagura folo be. Kay. Changa che wala ngotoy. Me kunu ye kodo kana amajan de. Ko jube. Amajan. Ko jube. Kunu ambule e ko kunu ka dabli sigi suro kebina. Mana. Pa. Ko ga wallahi nene be nyon fe ne ko kembe ka chia de ke ko. Toda. Ma fiye kunu sunye ko daneka. Ne selen so ka suntige. Ko ke ka minen ta ka blate de. Ne suntige kan toro mina ka wuli ka boy. Ko kala ne bolo ko ngoyo. Ay jojo, iba soro e jiba de mi. Parce que ni sous tigera doron
yani ka folo ka jiba de ni ye kangalba jimi ibi seli ka doni ka so ka jiba mi mais ni ye jiba mi ka tugu kangalba la itse ka foki yere ko ba ke o ye ko e bi yere don e kanga kangalba mi ne be yere don de kanga jimi boy ko mi fo bo kabi ne yere ka shu tigera ni fari fam pedu na nyona e ko ye ni fari fam pedu na nyona ko ya kabi ne ka shu tigela abi na be ka ko mi ni sebe sane o mana mana kuma da kono to godi est ce que fatila chamo o ne bana television bla ay kuma su do bulta ko ba ke ne be don de chamo ne bi don de ni kele min bi la ne do de chamo ni nyina tene de la sungolo bla ni bana ni nyina tene de la sungolo ni bana te ko ba ke chamo anga na kuma bla anga ba ya salo ay ni aketa anga fo la ni ne bi la ni do de anga aketa anga kuma wala dike anga Salam alaikum. Wa alaikum salam. Abi kule la ne wa te sunare. Ame suna ko ame suna. In te diga were la. Shwe limania de. Limania. Kule bayna mo ko kuna ta kile fa sa. Ko mi dongil dar la belma ko do. Hal e refle na ka file la saka haram bi na suko. E ko la ma nga chama ine. Chama ne wo karamo ko be ya. Ni ma fili akanga sore nga ame sungalo la de. Ni sungalo ame sungalo la de. Ame sungalo la de. Ne ko. Ne ne manyine taw chef la re ga fone makam sungalo la. Ay hakila jigiri du. Ko ba ke ibe na me a mi la me bita temene ko fe ni ne sera na yaw jone makam be sungalo la me tenchi yaw nye patroni pare be na wula patroni anjo ta la ko kuma ngani toronga est-ce que ko ngolo wa kene ame sungalo de la deliye chie de deliye chie nga kolokile blali o te fuika mo la foye itation na ya me wallahi ko ba ke itation patroni ame sungalo la de patroni ka falida de dila kibo bola o ti somo kalu kele karamo ma vokati baga mana kula ni ko ya bolo norlamba a fonde mo ko norlamba sungalo mana se karamo go ka sabali ne ko doni ba u ka sabali wala fuye au debe mo go wunye fe bi ka dina klene ira mo go lula abi mo go bali jogo jugu mina jogo jugu yela kara mo go lula ika do ngo ko witi nyana bo ne ya me do ka kuma kana ko mi fo ko ngo olula me ko mi ke kanga na olula je ka mi duma anye mo go to la je ni kara mo go udo na cheni na wa an kun fi o mana ye o cheni na ne ka le na o manga fe mfo kara mo go ka jogo jugu ya dabila o mana ke anga dina bi tanya da kara mo go ka jogo jugu ya dabila o mana ke anga dina bi tanya me ngacha me ye pumaro fosisa chiero de wala me ni ko inta alaje karamo nyina ma shitu sonmo karamo wese de ti mayina ma suno karamo nyina ma de ti sonmo manuma te ni na manye ba foko karsa nibla u ya soro e matima sira fe na etise ka fo ne ka bla ke e o sira suno anga bla suno anga dula karamo ke bambeta fusen jalo fusen jalo ale wallahi itali mana kula fusen jalo nu olu e doni kalanga nye wala wa uba don kanga akeke to kana wa an fara baka fe kana mo wenze kana ma to ko damba ka yale ngaru fale mo ko kakalama no e ba da be wala mina to ko ka village la kana mo ko e ara perdi nikison kana mo ko be wala de ko nikison na ku ya mene ni ku ya Nixon alate mama karamo ko arabu la ma Nixon debe nale mena flo jigi ka biti jigi ka remu jigi ne be maleo mena ku jigi ka raperu la jigi ku la jigi ku la Ningene padinga mafufu tiano che dunia che ningene padinga mafufu tia masa sabali sa ibunga ne patrake fama badi nimai zile fla fama sigoro la zile fla tabalika blenga sheshi masa sheshi gona masa ke sheshi ne patraka masa ke sheshi
dunuya ala i ko ne ka faama ba de kun ye ni ne kun kɛra faama ba ye maliyɛnw u tun bɛ lafiya diɲɛ yɛrɛ tun bɛ lafiya ma bɔ ne bɔra kɛ faama ba ye n ko bɛɛ tun bɛ lafiya wo i m'o ye y'a faamu ne kun kɛlen faama ba ye ne kun bɛ avion caman ba san avion kɔni avion caman ba ne kun b'a san ne kun bɛ kelen bila sokɔrɔji ka kelen bila falajɛ ka kelen bila ɲamana n bɛ kelen bila dugu fana kɔnɔ i m'a ye quartier misɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen ne kun bɛ yen nɔ bɛɛ kɛ avion ye ka juru baden san ka avion kɔnɔ